ni ala tɔgɔ saba min filɛ moriw b'a fɔ ma ko Allahu Ra'ufun Rahimun. N bɛna gindo dɔ d'i ma ala tɔgɔ saba in kan. Yaku nafolo ko la, baara ko la, garizigɛ ko la, billahi i b'a fɔ alhamdulillah. Maa min bɛ tunga na, i bɛ damanda la, i bɛ baara ɲini na, baara ko gɛlɛyalen don, i bɛ papier ɲini na, papier ko gɛlɛyalen don. Ni ala tɔgɔ saba in lamɛn, mina gindo dɔ f'i ye a kan. N'i y'a kɛ, billahi i ka taama bi diya i la. N'i y'a kɛ, i garizigɛ bi dayɛlɛ. N'i donna diɲɛ ko o ko la, ala b'o ko nɔgɔya k'o d'i ma. Yaku n'i taara taama na, taama bi diya i la. N'i taara damanda la, dama bi diya i la. N'i ye bitigi dayɛlɛ, billahi a bi marché. Ala tɔgɔ saba in de b'a kɛ. Allahu Ra'ufun Rahimun. O de la ne lamɛnbaa bɛ diɲɛ jamana o jamana, u bɛ dugu o dugu, n b'a ɲini u fɛ u ka bigi ni fiye ta. N bɛna gindo min di, billahi a bɛ fama ka ni ɲɔgɔn mɛn dɛ. Ne kanubaw, a ye ni ala tɔgɔ in lamɛn. A ka jɛnsɛ, gɛlɛya bi maa minnu kan, tɔɔrɔ bi maa minnu kan, minnu ka papier ko gɛlɛyalen don, minnu ka baara ko gɛlɛyalen don, u k'u yɛrɛ nafa ni ala tɔgɔ saba in ye. Garibukɛ y'a di diɲɛma ma fi sabilillah. N bɛ n teliya ka don a gindow kɔnɔ. Ala ma koɲɛw cogoba k'a di diɲɛma ma. Ayi ni ne y'a di ma ka ban, yaku o ye tɔn ɲɛ di, billahi a tɛ kami. Anw y'a ɲɛ ɲini, an b'a ɲɛ dɔn, n'o de ye an b'a di aw ma fi sabilillah, dɔrɔmɛ kelen bɔ t'a la. A bɛ faamuya? Dekun de bi e kan, kamanagan de bi e kan, tɔɔrɔ de bi e kan. Konate bi ala tɔgɔ bɔ a kɔnɔ k'a di aw ma, ala jaati kama, n tɛ sara ɲini maa fɛ. Ayi ne balimakɛ, nin waati in na i bɛ Espagne, i bɛ Amérique, i bɛ Congo, i bɛ Côte d'Ivoire, i bɛ Burkina, i bɛ Lajinɛ, i bɛ Algérie, i bɛ Espagne, i bɛ ka garibukɛ lamɛn. Mais ne ɲɛ t'i la dɛ, nka dɔw wallahi ne t'i nɛgɛ n t'i janfa. Ni y'a d'i ma a ta baara kɛ n'a ye. Karamɔgɔw ka ca, wajulukɛlaw ka ca, fayidadilaw ka ca, moriw ka ca, mais billahi a tiɲɛtigiw de dɔgɔya la. Karamɔgɔ joli joli minnu ye mɔgɔw nɛgɛ k'u janfa ka boli n'u ka wari ye, o karamɔgɔ joli bɛ bi? Fɔ ni ala y'an bɔ a bɔda ɲuman fɛ dɛ. O la ne bɛna ala tɔgɔ min d'i ma, yaku bigi ni fiye ta. Ayi nin t'i yɛlɛma fiyewu. Don mori ba kelen kan, n'a wulila ne bɛ taa lahara n t'i kuma aw ye bilen. Allahu Ra'ufun Rahimun. Yaku nin sɛbɛn siɲɛ 770 ani 60. Siɲɛ 770 ani 60. N'i y'a sɛbɛn o hakɛya la, maa dɔw bɛ yen u tɛ se sɛbɛnni la. Gɛrɛ mori denmisɛnnin dɔ la, walima sɛbɛnnikɛla dɔ la, bari sɛbɛnnikɛla ani mori tɛ kelen ye. A bɛ faamuya? Dɔ bɛ yen o bɛ se sɛbɛnni na dɛ. N'i y'a d'a ma a b'a ɲɛgɛn k'a d'i ma, nka billahi mori tɛ. O tuma sɛbɛnnikɛla ɲɛnama dɔ ɲini, i da bɛ min na, o ka nin ala tɔgɔ saba in sɛbɛn k'a d'i ma. Yaku n'a y'a d'i ma, a nasi n'a y'a nasi d'i ma, don kungo kɔnɔ, jiri dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko jatigi faga. Ale de bɛna jirisun jɔlen sɔrɔ, ka baga ma ka fala a kɛrɛfɛ, ka o jirisun in faga, k'a sigi o nɔ na ka masaya ta. O tuma na o jiri, n'a y'a sɔrɔ e ye cɛ ye, o kuru 3 ɲini, n'a y'a sɔrɔ e ye muso ye, o kuru 4 ɲini, i ka na n'a ye k'a don daga la, i k'a tobi n'a mɔna, i ka filen kura kura dɔ ɲini, i ka Allahu Ra'ufun Rahimun, i k'a nasi k'a kan, i k'i ko n'a ye su 3 walima tile 3, a tɛ ko ɲɛgɛn kɔnɔ. Yaku n'i y'a kɛ, billahi i ka garizigɛ ko bɛ sabati. N'i bɛ taama na taama bi diya i la, n'i bɛ damanda la dama bi diya i la, i bɛ nafolo sɔrɔ afwajan. Yɔrɔ n'a fɔla afwajan, o ye jamakulu jamakulu ye. Nka yaku ka nafolo sɔrɔ teliya teliya la cɛya, k'a fara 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 ɲɔgɔn kan, a caman i b'o de sɔrɔ. A bɛ faamuya? O tuma na a y'a teliya a ka nin ala tɔgɔ in baara. A bɛ faamuya? Maa min bɛ tunga na, n'a ye nin baara kɛ, tunga bi diya la dɛ. Maa min bɛ taama yɔrɔ la, a kɛla jamana si o si ye, n'i ye nin baara kɛ, billahi ka taama bi diya i la.
ndaman baarakɛlaw a ye nin ala tɔgɔ in ta a ka baara ne m'a fɔ i kana Konate fɛ dɛ nka ne ye kumakan min bila i dala ne na i ma da ne na da kumakan in na dɔrɔn i k'a ta i ka baara kɛ n'a ye bilahi a b'i nafa a bɛ faamuya o tuma i janto kumakan ninnu na nin ye Allahu Ra'ufun Rahimun nin y'ale gindo de o tuma n'an bɔla yen i yaku maa caman b'an wele k'an ɲininka nafolo baara position na ko yala tiɲɛ don wa walima nkalon don maa caman ye nin ɲininkali kɛ dɛ o tuma na nafolo baara tiɲɛ yaku a bi kuranɛ kɔnɔ a ti yɛlɛma ayi kuranɛ yɛrɛ de bi adamaden dɛmɛ k'i kɛ nafolotigi ye bilahi diɲɛ bɛɛ bi kule i la mɔgɔw dabali bi ban i la kuranɛ b'a kɛ ala kumakan a bɛ faamuya ne m'a fɔ i kana taa mori fɛ dɛ nka yaku n bɛna nasira dɔ d'i ma kuranɛ kɔnɔ bilahi n'i y'a kɛ ala b'i garizigɛ dayɛlɛ a b'i fara nafolotigiw kan i b'a dɔn o ye sura min ye wa iza wakati garibukɛ ye nin fɔ aw ye siɲɛ caman maa minnu tulo bi kumakan in na minnu nana Konate fɛ yan n'u y'a mɛn ko iza wakati u ja bɛ tigɛ de a bɛ faamu a ye mori min b'a yɛrɛ fɔ o ti ne ye dɛ mori min b'a yɛrɛ yira o tɛ ne ye nka ne b'i n yɛrɛ yira ni jumɛn ye n ka dɔɔni ala dovini tɛ sa bazin tɛ dakabana etazi tɛ dakabana mobili tɛ moriden yɛrɛ a bɛ cogo b'a ka dɔɔni de kɔnɔ o tuma na iza wakati ka adamaden dɛmɛ n'a ye ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka adamaden dɛmɛ n'a ye ka bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ a bɛ kɛ ni iza wakati wa ka teli o ye teliya da ye kuranɛ jɛlen don ala kumakan don ka adamaden kɛ nafolotigi ye iza wakati b'a kɛ yaku maa caman bɛ bɔ yan u bɛ taa jamanajanw na k'u bolow tigɛ ka kɛ nafolo ye k'u senw tigɛ ka kɛ nafolo ye k'u wolodenw kɛ nafolo ye k'u furumusow kɛ nafolo ye k'u mansaw kɛ nafolo ye nka o tɛ min na o ye ala kumakan de ye a ye segin kuranɛ ma bilahi ala bi aw dɛmɛ o tuma iza wakati baara yaku baara min don ala kira kisi nɛmɛ b'a kan ne y'a f'i ye a kumana iza wakati kan ko kuranɛ nafolo so don a ye diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ y'o seere ala kira ko kisi nɛmɛ b'a kan a ko suratul waqi'atu suratul gina fakra'uha ko iza wakati ko nafolo sura don k'a y'a kalan kira ma dawo ma dɛ a tilala k'a fɔ k'a y'a denw kala la ala kira de ye nin fɔ hadisa jɛlen don a ti yɛlɛma o tuma na maa min ko o ye nkalon ye a tigi ye ala kira sɔsɔ n'i ye kira sɔsɔ i ye ala sɔsɔ n'i ye ala sɔsɔ i bɛ janɛmɛ kɔnɔ ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko an ka tugu sababu nɔfɛ fa atiba sababan ne ala ka jɔnw a ye tugu sababu nɔfɛ a ma dawo ma dɛ a tilala k'a fɔ ko likulli shay'in sababan yaku ko sababu bɛ diɲɛ natigɛ ko bɛɛ lajɛlen na ala u kan'i nɛgɛ u kan'i jafa n balimakɛ n balimamuso kan'i sigi k'i bolo fila da i sen kan k'u ye n dabali u ye n bɔ u ye n kɔrɔtɛ ala wuli i kana iza wakati baara kɛ kan'i jigila tigɛ dɛ moriw ye n jafa u ye n nɛgɛ u ye n ka nafolo tiɲɛ o ye mori tɔw ye o ti Konate a ye faamuya na iza wakati baara kɛ gɛlɛya min b'i kan a bi ban tɔɔrɔ min b'i kan a bi ban sitanɛ baara tɛ ala tɔgɔ jɛlen don kuranɛ jɛlen don n'i y'a kɛ ala bi nafolo d'i ma o tuma iza wakati baara yaku an y'a nɔgɔya diɲɛ bɛɛ ye baara in mi kɛ 30,000 nka i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara iza wakati ta bɛ kɛ tan de ale ye 30,000 de ye nka 15,000 de bɛ sara fɔlɔ ani sɛsɔngɔ 1,800 donc an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔfɛ wari tɔ bɛ sara ni ne ye iza wakati nafolo baara ye o tuma maa o maa bɛ yen k'i mako bɛ nin baara in na i bɛ se ka weleli kɛ garibukɛ ka telefɔni nimero la o de ye +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ nin nimero in na a ka ca ala fɛ i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma an bɛ dugawu k'an lamɛnbaaw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ
أما فربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.